Actuel media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Bi ye Asura ye, bi ye donba ye, an wulila ka se an ka morikɛ ma, an wulila ka se an ka jinɛtigi ma, an wulila ka se an ka lasurumasa ma n'o ye Keleya Buwa Samakɛ jinɛtigi Buwa. A bɛ san 5 bɔ bi ani Actuel media ye baara la ɲɔgɔn fɛ. N'i y'a ye an bɛ taga segin caya, a dɔ ye mɔgɔw ka laɲini ye, a dɔ ye anw yɛrɛ ka laɲini ye. Buwa Samakɛ yani an ka don émission kɔnɔ, n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ filɛbaga ni kanubagaw la. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yani an ka tɛmɛ ni an ka ɲininkaliba 5 ye an nana mun ye bi ka bɔ Bamakɔ. I dansɔgɔ ni ko. An b'a fɔ badawuzu bilahi mina sharitaani rajim bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim. Alhamdulillah alhamdulillah maa maa bɛ k'an lajɛ nin waati in na Actuel media bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni a ka kuma ye ani a ka waati ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Actuel media yɛrɛ ɲɛmaayaso fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ Isiyaka Mayiga an bɛ e yɛrɛ fo e ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri la. O tɛmɛnen kɔfɛ dɔnnibaa minnu tɛmɛna anw ɲɛ ani dɔnnibaa minnu nana anw kɔ san 5 in kɔnɔna na ka na se sisan ma, dɔw ye an fa ye, dɔw ye an kɔrɔ ye, dɔw yɛrɛ bɛ olu ni anw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka n'u ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ ye dɔnni tiɲɛ bɔli la ka dankɛnɛmaya. Sabula dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen fa kelen a bɛɛ lajɛlen ba kelen. O ka dɔn k'a fɔ u ka kalanden an'u ka gerebukɛ a bɛ ka na kuma min n'a y'a tɔmɔ olu yɛrɛ kɔ ni Ala ka jɛ. Buwa Samakɛ nin diyara n ye kosɛbɛ, ni ko ye foli ni tanuni ye Actuel media sanfɛ bi. Karamɔgɔ, an bɛ don an ka ɲininkaliw kɔnɔ ni ɲininkali fɔlɔ min ye, o ye filɛliko ye. Fɔlɔ an tun b'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yen ni filɛli tun bɛ kɛ, n'i taara n'u y'i kungo lajɛ n'u y'a dɔn k'u tɛ se ka dilan, wala u bɛ ci mɔgɔ ma, walima u bɛ bilasiralikan di ma mun b'a to u bɛ faamuya kɛ k'a fɔ ko fɛn in tɛ se ka dilan cogo si la. Mɛ an b'a ye bi modiw n'i taara fɛn o fɛn fɛ yen u b'a fɔ k'u bɛ se. O cɛkɔrɔba ɲuman ninnu banna de wa, walima o dɔnni bonda datugula an fɛ yan Mali kɔnɔ. Alhamdulillah Isiyaka Mayiga, nin b'a jira k'a fɔ aw ni maaw bɛ baro, nin b'a jira k'a fɔ aw ni maaw bɛ masala. Sabula n'i kɛra maaw kumada ye a ka kan i ni maaw ka baro ɲɔgɔnya, a ka kan i ni maaw ka kuma ɲɔgɔnya, i ka se ka maaw ka degun n'u ka laɲiniw dɔn. I fana bɛ taa ɲininkali sɛmɛ maa minnu na i ka se ka ɲininkaliw la suganti len sɛmɛ o la walasa maaw bɛ ɲɛni min b'u sen na u ka se ka ɲɛni ninnu ka se ka bɔgɔti ka b'u sen na. An b'i fo o cɛsiri la. Min ye ɲininkali min kɛ n'o ye fɔlɔ la filɛli tun mana kɛ an ka cɛkɔrɔbaw fɛ n'u tɛ se ka mago minnu dilan u b'a fɔ nin mago ninnu anw tɛ se ka nin dilan, a bɛ dilan nin du kɔnɔ walima a bɛ dilan nin dugu in na walima a bɛ dilan nin yɔrɔ in na. Ɲamɛ sisan o ka dɔgɔ. Min nana n'a ye o kun fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Hali sini an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ balolen a ka ca la olu caman bɛ nin taasira kɔrɔ in kan, wa n'u b'a filɛliw kɛ i bɛ taa sɔrɔ n'u y'a ye u bɛ na u tɛgɛ don i ka baara la u b'a fɔ ko Ala k'an bɛn an sen ma. Nka bi an denmisɛnninw anw minnu donna dɔnni kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ anw de b'an yɛrɛ disi gosi ni an yɛrɛ kun ye ka Ala yɛrɛ k'o bɔ ka bila kɛrɛfɛ k'an jigi da dɔnni kan. Ka taa sɔrɔ dɔnni tɛ se ka foyi dilan fo ni Ala yɛrɛ sɔnna min ma. Dɔnni ye sababu de ye. O la an b'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na filɛli ye, filɛli taabolo ka ca wa filɛli taabolo kelen kelen b'a jira i la k'a fɔ karimasina ka Ala wele dugawu jaabi b'i bolo walima a t'i bolo Ala ta kɔfɛ. Nka filɛliw bɛɛ la gerebukɛ yaalala a ye filɛli dɔ de tɔmɔ cɛkɔrɔbaw nɔfɛ. Sabula min ka gɛlɛn anw ka denmisɛnninw ma o de ye ni min ye dɔnni gilikiba dɔn ka ban o bɛ saliya dɔnni ɲinini na. Ka taa sɔrɔ n'i ye dɔnni ɲɛɲini ka ɲa o de b'a to i mago b'a la ka se ka i kanubaw lafiya cogoya min na i bɛ se k'u lafiya ten. O la filɛli dɔ bɛ yen an bɔra a kan an ka cɛkɔrɔbaw nɔfɛ an ye filɛli in tɔmɔ an y'an timinandiya u nɔfɛ u y'an kalan fo an selen waati min na u y'an bila an ka kuma ni a ye n'o ye consultation générale. Munna ne y'o tɔgɔ in d'a la? Sabula a bɛ boli adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya lahalaya bɛɛ lajɛlen kan. Isiyaka
mɔgɔ bi bange ka bɛn ni don dɔ ye i bi bange ka bɛn ni kalo dɔ ye i bi bange ka bɛn ni san dɔ ye kun bɛ ninnu na kɔrɔ bɛ ninnu na laɲini dɔ de b'u la Alahu Taala fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ maa bi bange ka bɛn don min ma consultation générale bi boli o kan a bi boli i ka kalo kan a bi boli i ka san kan a b'a ɲini k'a dɔn fana e bangela ka bɛn ni san min ye e bɛnna n'o ka kalo jugu ye wa walima i bɛnna n'o ka don jugu ye wa o bi ɲini k'a dɔn ka sɔrɔ k'i bilasira walima e yɛrɛ kun ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na e ka Ala wele dugawu jaabi bi min n'a sɔrɔ ni ne yɛrɛ min bi ka filɛli kɛ n'a bi ne bolo n b'a f'i ye a bi ne bolo n'a ti ne bolo n b'a f'i ye a ti ne bolo a bɛ nin jamana sina in na a bɛ nin dɔnnibaa sina in bolo a bɛ nin yɔrɔ sina in na sabula maa kan ka kɛ laadiri de ye Isaka n'i ye maa ka ko lajɛ ni e y'a ye k'a fɔ k'a ka Ala wele dugawu jaabi ti e bolo a bi yɔrɔ min na n'i y'o f'a ɲɛna k'a tigi ka taa ye n'a taara yen nɔ n'a ye a ka filɛli kɛ n'a yirala k'a fɔ a ka Ala wele dugawu jaabi bɛ a y'a ka baara kɛ a mago ɲɛna danaya bi sinsin e n'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye maa wɛrɛ sɔrɔ ko o tigi na n'i dama kasi ko ne mago bi dɔnnibaa la dɔnnibaa min bɛ se ka ne dɛmɛ e y'a bila ka taa mɔgɔ min fɛ yan a t'o tigi ci ye dɛ e min ale bila ka taa ye dɛ a bɛ mɔgɔ ci e de ma parce que a b'a dɔn i ye cɛntigi ye maa ladiri ye i ye hɔrɔn ye n'i y'o tigi fana ka ko lajɛ n'o ka dugawu jaabi kɛra i bolo i b'o ka baara kɛ n'o fana ta ma k'i bolo i bɛ tiɲɛ fɔ o fana ɲɛna i bɛ to tiɲɛ fɔli la fo dɔ ka dugawu jaabi bɛna sɔrɔ i bolo e mago fana bɛ min na i b'o sɔrɔ nka mɛ nata de fanga bonyana bi an denmisɛnninw na o de bɛ ka dɔnni yɛrɛ nagasi i bɛ min dɔn e b'o dɔn i tɛ min dɔn e b'o dɔn e dun tɛ min dɔn i bɛ se k'o kɛ cogo di i bɛ min dɔn i bɛ se k'o de kɛ mɛ i tɛ fɛn fɛn dɔn n'i y'o nkalon ta ka da i yɛrɛ la i bɛ sigi ka waati de makɔnɔ ni waati sera fɛnɛ nkalon bɛ se ka na jɔ kɛnɛ kan dɛ sabula cɛn ti minɛ sira fɛ n'Ala ka jɛ karamɔgɔ bɔ nin diyara n ye kosɛbɛ i ka nin walawalali consultation générale kan ani dɔnni yɛrɛ bɛ gun mun kan bi n'o ye denmisɛnninw ka nata ye o b'a to u tɛ mɔgɔ ci mɔgɔ ma u bɛ se fɛn min na u tɛ se fɛn min na fo ka taa se maliyɛnw yɛrɛ bɛ ka sɔmi sisan k'a fɔ ko u bɛ mɔgɔw ka baara minɛ ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma kungo kɔnɔ minnu bɛ se mɛ u t'i labila pewu ko taa karisa fɛ yen olu b'u kun don a kɔrɔ k'a minɛ ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma k'o ka dilan o ye an bɛ o hakɛto ɲini u fɛ ni mɔgɔ ni se mun na k'i sen b'o la karamɔgɔ bɔ nin diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo mɔgɔ caman fana de bɛ dɔnnibagaw sɛgɛn tagama su ni tile nka u b'a ye k'a fɔ ko dɔnni baara jaabi man di olu ma walima a tɛ jaabi pewu yɛrɛ ne yɛrɛ b'o mɔgɔ caman dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ n'u ye boli ta boli tɛ jaabi u bolo mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ taa mori fɛ yen ka dɛsɛ a tɛ jaabi u bɛ taa soma fɛ yen ka dɛsɛ a tɛ jaabi a jaabibaliya in jinɛko don wa dabali don wa walima dakan yɛrɛ de b'a to mɔgɔ bɛ i dalen bɛ ni fɛn dɔ de ye mun b'i bali ka mɔgɔ bolo baara jaabi i bolo wa alhamdulilayi Isaka bi ɲininkaliw ka girin nka mɛ kanubaw bɛna nafa sɔrɔ a la a bɔnnaw fana bɛna nafa sɔrɔ a la Isaka fɔlɔfɔlɔ an b'a fɔ cɛkɔrɔbaw ma k'an tigɛ bi duguma an ye min tɔmɔ olu kɔ an bɛ ka n'o de ɲɛfɔ u ye ni olu yɛrɛ ka dɛmɛ Isaka dɔnni dugawu jaabi baliya fɛn dama dama don fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye a dɔnbaliya ye filanan o ye a kɛli a kɛ waati o kurasi ti dɔnnibaw la bilen o ye filanan ye sabanan o ye magotigiw yɛrɛ olu yɛrɛ kun ka lahalaya ye an bɛna an da don a bɛɛ la kelen kelen k'a walawala fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn min ye dɔnni dɔnbaliya ye mɔgɔ caman de bi dɔnni baara la bi Isaka ni mɔgɔ dɔ nana k'a mago bi gɛrɛsɛgɛ la gɛrɛsɛgɛ bi ɲini don min na ale t'o dɔn gɛrɛsɛgɛ bi baara don min na ale t'o dɔn n bi kalo min na nin kalo in ka don ɲuman ye don jumɛn ye ale t'o dɔn a ka don jugu ye don jumɛn ye ale t'o dɔn n bi dɔgɔkun min kɔnɔ dɔgɔkun in ka don ɲuman ye don jumɛn ye ale t'o dɔn a ka don jugu ye don jumɛn ale t'o dɔn mɔgɔ min yɛrɛ nana baara la ale fɛ o tigi ka don ɲuman ye don min ye ale t'o dɔn o ka don jugu ye don min ye ale t'o dɔn ale bɛ dalilu dɔ ta dɔrɔn karamɔgɔkɛ ye n bilasira ko ni ye nin dalilu in baara maa ye gɛrɛsɛgɛ ko la a bɛ ɲa ale b'o de ta min bɛ ni tiɲɛ b'a bolo wa ni baara kurazi b'a la dɛ o y'o ka lahalaya ale b'o de ta a b'o baara kɛ sabula ale t'a dɔn k'a fɔ
ko donko bi ala ale ka kalan ma se o niveau ma a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni DEF diplôme b'a bolo ale dan ye niveau dɔ de ye bac ni diplôme bɛ maa min bolo o fana dan ye niveau dɔ de ye maîtrise o fana n'a dan don doctorat fana n'a dan don o bɛ cogoya min na dɔnni kɔnɔ a bɛ ten dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ DEF de la olu tɛ se ka bac tigiw ka baara kɛ dɔw fana bɛ yen olu bɛ bac de la u tɛ se ka maîtrise tigiw ka baara kɛ dɔw bɛ maîtrise de la olu tɛ se ka doctorat tigiw ka baara kɛ o la fo dɔnni bi baara don min na i mago bɛ gɛrɛsɛgɛ de la wa mago bɛ nafolo de la wa e mago bɛ ka nin dɔ de karaba ka di nin dɔ de ma wa mako in ka kan ka dilan don min na fo dɔnnibaa k'o ɲini k'o dɔn fana o de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ min nana e fɛ yen ko ale bɛ fɛ ale mago b'o o ko in de la o ko in ka dilan o tigilamɔgɔ ka don ɲuman ye don jumɛn a ka don jugu ye don jumɛn sabula dɔ bɛ se ka na sisan k'a mago bɛ nafolo la walima a mago bɛ gɛrɛsɛgɛ la i bɛ taa sɔrɔ nafolo ka don o ye tarata ye mɛ ale tigilamɔgɔ ka don jugu ye tarata ye e b'a dɔn ko nafolo ka don ye tarata ye e bɛ ale ka nafolo ko baara kɛ tarata o le k'a ka ko ka ɲɛ a ka ko tɔw bɛɛ bɛ datugu a bɛɛ bɛ fereke a bɛɛ bɛ tiɲɛ paseke baara kɛra ka bɛn don min ma ko ɲuman foyi tɛ ɲɛ ale bolo o don hali n'i ye hɛrɛ bolo da a bɛ yɛlɛma ka kɛ degun de ye ka ɲɛsin ale ma o don nka mɛ ni maa min ye dabali jugu k'ale la o don de a bɛ se ale la sabula o y'ale ka don jugu ye o de dɔɔnin tɛ ni e ti maa ka don jugu dɔn e t'a ka don ɲuman dɔn e ye baara k'a tigilamɔgɔ tɔgɔ la walasa a tigilamɔgɔ ka laɲini ka sabati baara kɛ don taara bɛn a ka don jugu ma laɲini tɛ ɲɛ dɛ a tɔ bɛ tiɲɛni i b'a ye o de b'a to mɔgɔ caman fɔ ne ye nin baara kɛ a ma ɲa n ye nin baara kɛ a ma ɲa baaraw kɛra ka bɛn don min ma o tɛ don ɲuman de ye o de y'a to laɲiniw tɛ ka sabati soit a kɛra kalo min na o kalo ka don ɲuman tɛ walima maa min yɛrɛ baara kɛra maa min yɛrɛ o ka don ɲuman tɛ o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan courage tɛ dɔnnibaaw la baara kɛ ko ɲuman na Isaka dɔw bɛ yen ni baara kalifal'u ma u b'u tigɛ munumunu u kɛrɛfɛ u numan fɛ u bɛ kini ni numan lajɛ n'u ye jiri dɔ y'u bolo dɔrɔn u b'o ta u b'o ɲagami ka d'a tigi ma n'u ye nasi dɔ ye dɔrɔn u b'o ta u b'o ɲagami ka d'a tigi ma n'u tigɛ bɛnna ni papiye dɔ ye u b'o kuru dɔw bɛ yen nɔ papiye dɔw bɛ s'u ma yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ foyi t'a kun mais mun bɛ na n'o ye saliya ani yɛrɛ bonya o de bɛ na n'o ye ne bɛ yɔrɔ min na bi sɔrɔ dɔɔnin bɛ n na mɔgɔw man ka n ye kungo kɔnɔ bi k'a fɔ ne yɛrɛ de bɛ yiri bɔ la mɔgɔw man ka n ye kungo kɔnɔ bi k'a fɔ ne yɛrɛ de bɛ ka dingɛ sen dɔ ka baara mago bɛ dingɛ sen nin na ne yɛrɛ de bɛ k'o kɛ mɔgɔw man ka ne ye kungo kɔnɔ bi k'a fɔ ko ne yɛrɛ de sigilen bɛ ni kɔlɔsi ye kungo kɔnɔ n bɛ ka mɔgɔw ka wurudi kɛ u ka baara kɛ cogoya la dɔw yɛrɛ de b'u yɛrɛ bonya o ma maloya bɛ dɔw ta la dɛ mɛ dɔw yɛrɛ fana b'u yɛrɛ bonya ma de olu bɛ yɔrɔ min na bi olu jɔyɔrɔ ka girin mɛ u b'a kuma fɔ e ɲɛna fɔ cogo ɲuman na e bɛ wari ci u ma u bɛ wari minɛ ka bila u b'u yɛrɛ bonya kɛli ma u bɛ saliya a baara kɛli la ka taa sɔrɔ a dalilu tiɲɛ b'u bolo paseke maa tɛ se ka fɛn dɔ ɲɛdɔn k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye ka taa sɔrɔ i m'a kalan walima dɔ m'a baro k'i ɲɛna o tɛ se ka kɛ mɛ n'i y'a ye e ma se k'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ courage de tɛ e yɛrɛ la sabula dɔnni mago bɛ courage de la n'i taara k'i bɛ t'i tɛgɛ don dɔnni kalan na don min na fɔlɔ-fɔlɔ fɛn fila de bɛ f'i ye ko i ka kɛ maa ye maa min bɛ kɛ maa muɲunen maa sabalilen k'i ka ko ye k'i ka kɛ maa ye maa min bɛ kɛ maa jijalen ye sabula dɔnni yɛrɛ tɛ se ka foyi dilan ni jija tɛ n'o ye cɛsiri ye sabula dɔnni ko baara ni saliyala baara kɛli la dɔrɔn a kɛcogo la a n'a kɛ waati la a tɛ ɲa i n'a fɔ dɔ bɛ yen e kan k'a ka baara kɛ kungo kɔnɔ de e y'i sigi dugu kɔnɔ k'a ka nɛgɛwalan ta k'a baara kɛ k'a ban ka bila tasuma kan k'i sigi ka taa sɔrɔ baara in mago bɛ kungo kɔnɔna de la dɔ bɛ yen nɔ ale ka baara kan ka kɛ de yiri de la mɛ e y'a ka baara kɛ so kɔnɔ dɔw bɛ yen u kan ka kɛ kulu sanfɛ dɔw bɛ yen nɔ u kan ka kɛ walawalajɛ de la e ma taa wuli ka taa yen yɔrɔw si la e y'i sigilen to duguba kɔnɔ dɔrɔn ka fɛn dɔ labɛn ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a fɔ n b'a kɛ tan walima e y'i sigilen to hali n'i bɛ village yɛrɛ la i sigilen to so kɔnɔ dɔrɔn ka fɛn dɔ fara salaya ye bali ka taa kungo kɔnɔ baara kan ka kɛ cogoya min na k'a kɛ ten o la ala wele tɛ se ka ɲa a bɛ i n'a fɔ sisan électricien kana dɔrɔn ka ampoule don i la ka kɔntaki k'a la
mais fili kan ka taa compteur la cogoya min na ale ma fili sama ka taa compteur la a ka n'i sigi contact kunna ko inshallah ka contact digi ampoule tɛ mɛnɛ courant kan ka bɔ yɔrɔ min na ka na courant ma taa branché yen ka branchement ta kɛ yen branché in tɛ kɛ ni cɛsiri de tɛ o la ni dɔnnibaaw ka cɛsiri fanga bonyana dɔ bɔra sariya la dɔnnibaaw ye sariya bila ka kuma muguba in ta ka bɔ yen nɔ ka baara bila kuma mugu pilasi la laɲini bi sabati n'ala sɔnna. Buwa ni diyara n ye kosɛbɛ Buwa Samake émission bɛ yan an bɛ ka sɛnsɛn ka taa dɔɔni an bɛna don jinɛko kɔnɔ sabu kɛ an ye ɲɔgɔn dɔn ni sira min ye n'o ye jinɛtigi Buwa ye mɔgɔ caman yɛrɛ b'i wele o la bi kabini i bɛ Keleya dugu kɔnɔ fo ka n'a to i ka bugu la. Baasi tɛ Isaka an b'a fɔ jinɛko ye tiɲɛ ni maa min sigala jinɛko la a bɛ i n'a fɔ i sigala Alako la a fɔ mun na sabula n'i sigala jinɛko la a bɛ i n'a fɔ i sigala ka fɔ kuranɛ tɛ tiɲɛ sabula Ala kumana jinɛko ka kuranɛ kɔnɔ a ye jinɛw tɔgɔla suran jigin kuranɛ kɔnɔ mais n'i ye mɔgɔ kɛtɔ ye k'u yɛrɛ ɲininka ko fɛn fɛn tɛ tiɲɛ o mɛ fɛn fɛn tɛ yen bilen i bɛ taa sɔrɔ ko in a tiɲɛni dɔgɔyala mun bɛ na ni mɔgɔ ka ɲininkali ye jinɛko la kosɛbɛ o ye mɔgɔ bɛ min ka caya jinɛko la o ye a bɛ fɔ olu ɲɛna k'a fɔ nin sarakati in de kan ka b'i fɛ jinɛ mago bɛ nin na e b'o sarakati bɔ mais mago ti ɲa nin ko in de kan ka kɛ jinɛ ko ka nin bagan in de d'a ma o bagan in bɛ di laɲini ti sabati jinɛ ka sarakati ye nin de ye o de kan ka kɛ o sarakati fana bɛ kɛ laɲini ti sabati ni o ganna e b'a fɔ k'a tɛ n'o tɛ Isaka dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ jinɛw ye hali dugu kɔnɔna na mɔbiliw kɔnɔ ne ni hali an ka tungaranke dɔw kumana u bɛ fɔ faransi a ko ale ye dɔ ye métro kɔnɔ sufɛ ale ye min ye o kɛlen nana ale la kunun k'a tɔgɔ f'a ye k'a fɔ ne tɛ adamaden ne ye jinɛ de ye donc mɔgɔ minnu bɛ jinɛko milieu kɔnɔna na ni jinɛw bɛ n'u ma sigi o la u bɛ fɛn jira u la kabako la u bɛ fɛn jira u la dɔnni yɛrɛ kɔnɔna na olu tigilamɔgɔw tɛ se ka sɛgɛsɛgɛ jinɛko la fiyewu nka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni jinɛw b'u nɔfɛ a kɛlen bɛ k'u ka ɲɛnɛmayaw bila degun kɔnɔ a kɛlen bɛ k'u ka ɲɛnɛmayaw bila farati kɔnɔ mais olu yɛrɛ t'a ye sigi o la olu t'a ka kibaruya foyi ye mais olu kɛlen bɛ k'u jigi sɛmɛ dɔnnibaaw la walasa ka se k'o degun in wuli ka b'u kan n'o degun tɛ ka se ka wuli olu de bɛ se ka jinɛko la n'o tɛ kuranɛ kɔnɔ Ala kumana jinɛw kan ko jinɛ silamɛ bɛ yen minnu bɛ yen nɔ n'olu dalen don Ala ko la u dalen don Ala ka kuranw na o dalen don Ala kira la ko jinɛw bɛ yen jinɛ minnu ka taabolo ye bamananya ye Ala y'o bɛɛ ɲɛfɔ kuranɛ kɔnɔ donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ jinɛko siga t'a la mais siga bɛ donna mɔgɔ fɛ min na o fana bɛ yen tiɲɛ don diɲɛ jamana bɛɛ la diɲɛ jamana bɛɛ jinɛ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko bɔrɔjan Mayimuna Hayidara Tanba olu jinɛ minnu bɛ fɔ ni mɔgɔw b'a fɔ ko o ko ninnu tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ don min t'a kɔnɔ o t'a kɔnɔ wa o tɛ se k'a dɔn tiɲɛ don walima tiɲɛ tɛ mun na n bɛna ɲɛfɔli kɛ Isaka n'i ye arabu jamana lajɛ i bɛ taa sɔrɔ jinɛ fɔli bɛ kɛ yen jinɛ kolonkɛ bɛ kɛ yen n'i ye Corée du Nord lajɛ jinɛ fɔli bɛ kɛ yen jinɛ kolonkɛ bɛ kɛ yen ni e t'a kɔnɔ e t'a kɔnɔ de Amérique jinɛ fɔli bɛ kɛ Faransi jinɛ fɔli bɛ kɛ jinɛ kolonkɛ bɛ kɛ ni e t'a kɔnɔ e t'a kɔnɔ de an bɛ Mayimuna Hayidara min fɔ olu b'o dɔn ni so ma jiginna mɔgɔ la a jigicogo ye jigicogo kelen de ye ni Tanba jigila mɔgɔ la a jigicogo ye jigicogo kelen de ye nin bɛɛ la ni bɔrɛ jiginna mɔgɔ la a jigicogo ye jigicogo kelen de ye nin bɛɛ la ni kolonkolonba jigila mɔgɔ la a jigicogo ye jigicogo kelen de ye nin bɛɛ la ni diɲɛ jamana bɛɛ la a bɛɛ bɛ nin kɛcogo kelen de la a bɛɛ bɛ nin taasira kelen de kan. An mandenw ka faamuya ye mun ye
jinɛ ko n'a ma ɲɛ ko mɔgɔ bɛ jinɛ sɔn wa jinɛ sɔn bɛ kɛ yan nka i b'a kɛ kun min kama a ka ɲa nka n'a tɛ ka ɲa a tɛ ka ɲa a tɛ ka ɲa jinɛtigiw bɛ wari minɛ ka dun o de y'u siga yɔrɔ ye k'a fɔ ko jinɛ ko in tɛ tiɲɛ ye mɛ jinɛ yɛrɛ tɛ yen walima jinɛ tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ye o ye kuma fila ye ok sisan nata Isaka dɔw kɛlen bɛ ka jinɛtigiya birifani biri u yɛrɛ kan ka taa sɔrɔ olu tɛ jinɛtigi ye o bɛ yen mɛnna ni jinɛtigiw bɛ jɛ la walima mɛnna n bɛ ka jinɛtigiw ye walima n tun bɛ yɔrɔ min na jinɛko bɛ kɛ ɲɛnɛ ye kuma bɛɛ ne yɛrɛ bɛ se ka ko dɔ ta ka da n yɛrɛ la sabula n ka se ka nafa dɔ sɔrɔ mɔgɔw la o bɛ yen o bɛ jinɛko kɔnɔ kelen dɔ bɛ yen jinɛ nana ale nɔfɛ nka mɛ a ye jinɛ tana tiɲɛ jinɛ taara ka ma bɔ a la nka mɛ ale tɛ se k'i ɲɛ jɔ mɔgɔw ɲɛna bilen ko jinɛ ale ni jinɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ jinɛ tun b'a fɔ ale ka minnu kɛ ale bɛ segin olu kelenw kan mɛ mɔgɔw mago tɛ ɲɛ sabula olu kɛli tɛ a bɛ kɛ dɔ de ye o de bɛ sɔrɔ ka baara kɛ o ye fila ye sabanan jinɛko bɛ maa ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don n'i bɛ ka baara minɛ jinɛko sira de kan ni dɔ nana e ma sisan k'a ka baara kan ka kɛ n'a sɔrɔ n'e tɛ se k'a ka baara kɛ jinɛ b'a f'i ye tiɲɛna kɛnɛ kan b'a f'i ye nin labila nin ka baara tɛ se ka kɛ e fɛ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ d'i ma ko a tigi bila ka taa nin yɔrɔ la a ka baara bɛ se ka kɛ yen a bɛ mɔgɔ wɛrɛ d'i ma dɔw bɛ n'e fɛ yen jinɛ yɛrɛ b'a fɛ yen na nin ka baarakɛ wari kana minɛ e fɛ e yɛrɛ de kan k'i tɛgɛ don i pɔsi kɔnɔ ka wari bɔ ka nin ka bagan san k'a ka sɛ san k'a ka ni misi don k'a ka misi san k'a ka baara kɛ sabula jinɛ min bɛ nin kɔ o bɛ ne gouverner nin ka baara k'a ye jinɛtigi ka jinɛ bɛ to ka sogo da la walima ka fɔ cogo a ye sisan i bɛ ka fɛn fila ɲagami ɲɔgɔn na jinɛtigi bɛ yen jinɛ bɛngɔ bɛ yen jinɛ bɛngɔ ka ca mali kɔnɔ jinɛ bɛngɔ ka ca farafinna mɛ jinɛtigi man ca dɛ mɛ jinɛtigi n'a ka jinɛ bɛ kuma cogo min wala jinɛ bɛngɔ o ye jinɛ bɛ se ka don ale yɛrɛ fari la a bɛ kuma ni a da ye walima a bɛna lakunu sunɔgɔ la sufɛ ka kuma a fɛ komi a b'a to sunɔgɔ la sufɛ sigo la a bɛ kuma a fɛ mɛ jinɛtigi i bɛ taa sɔrɔ jinɛtigi tɛ wuli ka taa jinɛ ma jinɛ de bɛ wuli ka na jinɛtigi ma ni jinɛtigi mago bɛ jinɛ na waati o waati jinɛ de bɛ wuli ka na jinɛtigi ma Isaka mɔgɔw bɛ k'u makun jinɛko kan kun dɔ de kama sabula jinɛko yɛrɛ ye gindo de o de b'a to a daw la n'an sera a daw la kuma bɛɛ an bɛ jɔ yɔrɔ dɔw la an bɛ dɔw fɔ an ka jɔ an mana an ka dɔn kɔnɔ tuguni ka sababu kɛ émission ɲininkaliw ka ca n'Ala sɔnna baasi t'a la Isaka jinɛko degun min b'a la mɔgɔw kan o ye i n'a fɔ sisan Mayi b'i e kɔ bɔrɛ bɛ dɔ kɔ bɔrɛ bɛ mɔgɔ min kɔ automatiquement Mayimuna Hayidara b'a tigi kɔ bɔrɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔ Mayi b'i kɔ nka mɛ i bɛ taa sɔrɔ bɔrɛ de bɛ kɔn k'a yɛrɛ yira e nana karamɔgɔ fɛ a y'a bɔrɛ ka laadaw f'i ɲɛna e y'olu bɔ o bɔlen kɔfɛ ka ban pewu waati min na o kɔfɛ Mayi nana ni Mayi nana a bɛ f'i ɲɛna k'e ka Mayi ka laadaw bɔ kura ye e b'a ye o tɛ problème ye i ye Mayi ka laadaw bɔ mɛ a bɛ tila k'a fɔ k'i ka segin bɔrɛ ka laadaw kan yen ne bɛ tɔɔrɔ e b'a ye mɛ ne ye nin bɔ ka kɔrɔ mun na ne bɛ segin nin kan mun min na n'o ye e bɛ ɲininkali k'i karamɔgɔkɛ la walima maa min bɛ yen n'o bɛ kɛ e ka o laada la kelen bɛ ɲininkali k'a la a tɛ se k'e bilasira o fana b'e degun munna ale tɛ se k'e bilasira paseke ale ye jinɛw ka baarakɛminɛ de ye ale ye jinɛw ka baarakɛla de ye mɛ ale tɛ jinɛtigi ye explication tɛ mɔgɔ n'a patron ni ɲɔgɔn cɛ ni patron bɛ fɛ k'e bila baara la a fɔ nin kɛ tan a banna mɛ ni patron bɛ fɛ ka baarakɛla bila baara la baarakɛla a mana baarakɛla bila baara la a b'a fɔ a ɲɛna baarakɛla b'a ɲininka a bɛ explication di donc jinɛtigi ni jinɛ nana ka na fɔ ko a bɔn bɔrɛ ka laada in annulé la segin ka k'a kan jinɛtigi bɛ ɲininkali kɛ min ye jinɛtigi yɛrɛ ye a bɛ ɲininkali kɛ jinɛ na mun ne ko nin annulé la a b'a kun fɔ n bɛna a kun fɔ walasa mɔgɔw ka lafiya Mayimuna Hayidara bi bɔrɛ mara
jinɛ minnu bɛ yen n'o bɛ don adamaden farikolo la ka kuma n'u da ye n'a bɛ fɔ olu ma ko gufa kɔnɔ jinɛ olu jinɛw la Maimuna Hayidara de b'olu bɛɛ mara donc jinɛw dun ka laada la ni jinɛ fɔlɔ min tugula i kɔ n'o o fɔlɔ ka laada la kilenna o jinɛ bɛ n'e kɔfɛ o bɛɛ de bɛ ka mara bɔ o bolo bon n'a fɔra ko bɔrɛ ka Mayi mara ka sɔrɔ Mayi dun de ye masamuso ye o tɛ se ka kɛ donc bɔrɛ ka laada bɛ annulé o de kama e bɛ segin a kan kura pour que Mayi k'ale mara k'a to e kunna donc ko kun ye o dɔrɔn de ye mais o tɛ se da tɛ se ka don nin na maa min bɛ yen nɔ n'ale ye jinɛ ka baarakɛminɛ ye ale tɛ se ka da don i n'a ka nin walawala jinɛtigi de bɛ se ka da don i n'a ka nin walawala parce que ale de autorisé len don ka jinɛ ɲininka mun na donc Isaka jinɛ ko ye tiɲɛ ye maa ma bɛ ka sɔsɔli k'a yɛrɛ la n'a tigilamɔgɔ ɲɛ ni ne ɲɛ kɛra 4 ye walahi i bɛ da la ko jinɛ ko ye tiɲɛ n'Ala sɔnna diyara n ye kosɛbɛ Buwa Samake i ka ɲininkali i ye nin walawala kosɛbɛ miniti caman y'o k'a kɔnɔna la mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ k'a tɔ faamu n'Ala sɔnna Buwa ka téléphone numéro bɛ émission duguma n'i y'a wele a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ Buwa Samake i ye modi den fɛnɛ ye jitumu ye i dɔnnen don i faw dɔnnen don i balimaw dɔnnen don moriya sira fɛ dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ n na a ka di n ye k'o tɛnku i la n'o ye moriw ka kaliwa don ye an kun b'a mɛn ko jugabu silamɛw ani Mamadu Abdulaye Suwadu ninnu bɛ kaliwaw kɛ san caman walima kalo caman walima tile caman mais bi moriw an tɛ o kɛwalew y'u la yala o ko ninnu tɛ jaabi bilen bi tile nin na wa walima moriw sariyalen don kaliwa de la ka Ala deli alhamdulilayi fɔlɔ fɔlɔ i bɔra ka cɛba minnu tɔgɔ fɔ cɛba ninnu fɛnɛ ni cɛ dɔw tile bɛnna minnu fɛnɛ tun ye mori nka olu cɛw m'o kɛ Ala ye maa dɔw de suganti ko dɔw kama minnu y'o kow kɛbaga ye o ye fɔlɔ ye filanan fɔlɔ fɔlɔ courage tun bɛ maaw la u yɛrɛkun kan ani u bɔnnaw kan mais bi an bɛ ya nafsi tile de la bɛɛ ko n yɛrɛkun donc o de bɛ ka kɛ sababu ye o kaliwaba minnu bɛ don i yɛrɛ kama ani bɔnnaw kama olu caman fanga tɛ yen an bi denmisɛnninw na bilen nka mais kaliwa hali sini kaliwa bɛ don na moriden yɛrɛ tɛ se ka kɛ moriden fiyewu f'i ka kaliwa don sabula kaliwa de bɛ se ka kɛ sababu ye i yɛrɛ sigilen don dalilu min kan i n'o dalilu jinɛ in ka ɲɔgɔn ye walima i n'a kudamu ka ɲɔgɔn ye i n'o ka jɛ sabula dɔnnibaa si tɛ yen min bɛ se ka ko bilen dɔ kɛ ko sumama ye ka taa sɔrɔ i ni taama ni kelen o tɛ yen e ka yeta ye adamaden dɔrɔn de ye e tɛ foyi ye adamaden dɔrɔn de kɔ e tɛ se foyi la sɛbɛnni dɔrɔn de kɔ e tɛ se foyi la papiye kuru dɔrɔn de kɔ e tɛ se foyi la yiri furaburu kuru dɔrɔn de kɔ e ni foyi wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye gindo la fiyewu fiyewu e tɛ se ka ko bilen yɛlɛma k'a kɛ mɔgɔw sago ye ko nɔgɔma na walima ka ko nɔgɔma yɛlɛma ka kɛ gɛlɛma ye teliya la o tɛ se ka kɛ f'i ni fɛn dɔ de ka ɲɔgɔn dɔn i n'o ka jɛ o tɛ se ka kɛ fiyewu moriden fɛ fo ka taa sɔrɔ i donna kaliwaw la kaliwa ereyadaw bɛ yen kaliwafinw bɛ yen fo ka taa sɔrɔ i ye kaliwa de kɛ ka caya o waati de la i bɛ sɔrɔ ka wele ko dɔnniba nka mɛ dɔw fana bɛ yen olu ka ɲɛnɛmaya mɔmɛ bɛɛ olu bɛ moriya kɔnɔ u ka kaliwa kɛlenw tɛ tɛmɛ 1 2 kan dɔw yɛrɛ bɛ yen olu donna moriya yɛrɛ kɔnɔ ma kaliwa kɛ nin bɛɛ bɛ yen dɔw y'a ye dɔrɔn a ka di an donna a la mɔgɔ caman bi anw fɛ Bamakɔ kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma halisa k'an ka mori bɛɛ fo mori fɛn fɛn bɛ k'an su nin waati in na social media sanfɛ jinɛtigiw ani laturudalaw Buwa Samake an bɛ ɲininkali kun cɛ ni option dɔ ye n'o ye labɛn ye hakili b'a la an ye émission dɔ kɛ kulu sanfɛ a émission in hakili la mɔgɔ caman y'a la ye émission in senfɛ an ye labɛn ko kuma dɔw fɔ waati bɛɛ i b'a dɔn émission bɛ ka taa su ni tile mɔgɔw bɛ segin ka weleliw kɛ tuguni n y'a fɔ n ko labɛn suguya ka ca labɛn dɔw bɛ yen mɔgɔnifin bɛ ko a la a daga walima fɛn wɛrɛw k'i kisi fɛn dɔw ma labɛn dɔw bɛ yen o ye cɛya yɛrɛ sira ye bugɔbaliw ni fɛn wɛrɛw donc ko o ɲininkali fɛnɛ k'i la
yala dɔw labɛnnen bɛ wa walima n'i bɛ fɛ ka olu dɔw sɔrɔ i bɛ tɛmɛ sira jumɛn ye? Alhamdulilayi Isaka, an b'a daminɛ fɔlɔ labɛn min bɛ yen ni o bɛ ɲɛsin koli ma. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni juguya b'a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ k'o kɛlɛ, walima ni jinɛjugu b'a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ k'o kɛlɛ, olu labɛnw olu ye fura kotaw ye n'Ala ka jɛn ye, walima olu ye nasi kotaw ye. Isaka, n'i ye sɛbɛn ta juguya kɛlɛna kama, walima i ye sɛbɛn ta jinɛ kɛlɛna kama, i bɛ taa sɔrɔ waati dɔ la e bɛ ɲina k'a don i fari la. E ɲinana waati min na k'a don i fari la, n'o waati bɛnna e jugu k'a tagi waati ma dɔn. Nka n'i ye koli kɛ, o bɛ taama ni e yɛrɛ farikolo de ye. Madama i bɛ taama na i bɛ ka fiɲɛ sama ka bila i bɛ la n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka ne bɛ fɛ ka taa taama na, walima ne tɛ fɛ bandiw ka bin kan, walima ne tɛ fɛ ni donna kɛlɛ kɔnɔna na maa tɛgɛ ka bin kan, olu labɛnw olu bɛ se ka kɛ bagan ye, walima a bɛ se ka kɛ bagi ye, sabula dɔw tɛ bagan fɛ dɔw tɛ bagi fɛ. Ni min bɛ min fɛ, nka an bɛ waati min na nin taabolo fila bɛɛ labɛnnen bɛ an bolo, bagi la, bagan na. Bɔgɔbali la, walima n'i bɛ taama sira la, e ni bingalikɛlaw tɛ ɲɔgɔn ye, kasara bɛ sira o sira kan, e bɛ taa sɔrɔ a kɛra, walima e taalen i tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ kɛ e kɔfɛ. Min fana ye bɔgɔbali ye, n'i kɔni nana anw b'a f'i ɲɛna k'a tɛ kɔrɔbɔ. N'i ko k'i b'a kɔrɔbɔ, a bɛ d'i ma o ko b'i yɛrɛ bolo dɛ. O la n'i y'a kɔrɔbɔ, ni mɔgɔ min y'a tigɛ gosi o tigi bɛ galon ka bin, f'e k'a ko kɛ. Galon ka bin dun kɔlɔlɔ b'a ko kɔfɛ. Sabula n'a tigi galonna ka bin, e bɛ fɛn kɛ min b'a tigi labila o waati la, mɛ siri de don. A siri bɛ se ka don a tigi ka gɛrɛsɛgɛ ko la, a bɛ se ka don i n'a fɔ hali a tigi ka denko la. A siri bɛ se ka don a tigi ka gɛrɛsɛgɛ ko la, a bɛ se ka don hali a ka den sɔrɔ de ko la. N'i y'a mɛn k'i bɛ fɛn o y'a sɔrɔ n'i y'a n'a ɲɛna i bɛ wuli de, n'i y'o i bɛ sa de, i b'a bɔ i bɛ sa. N'a ɲɛna i kɔni k'i jija a kana ɲɛ dɛ. Olu bɛ labɛn min kama, maa mɔgɔ foyi tɛ i jugu bɛ na min sɔrɔ. Mɛ i ɲi, i mago b'o o ka sini hɛrɛ la. I bɛ se k'o ladi nka a fɛngɛ ka bila. O la ni e bɛ n'a ta, i bɛ taa sɔrɔ e ni jɛɲɔgɔn dɔ de bɛ n'a ta. Ne ko k'a ka essayer, an kɔni b'a fɔ k'a tɛ essayer. N'i ko k'i b'a essayer a bɛ d'i ma, ni jɛɲɔgɔn y'a essayer, a bɛ se ka kɛ sababu ye n'a binna a dɔw la a bɛ wuli, a dɔw la a tɛ wuli. A bɛ se ka kɛ sababu ye n'a tigi binna fɛnɛ, a tigilamɔgɔ mana wuli o kɔfɛ, a bɛ se ka jouer a tigilamɔgɔ ka sɔrɔ taabolo kan, a bɛ se ka jouer a ka denko taabolo kan. Nka maa jugu, a ka gɛrɛsɛgɛ ko tiɲɛna o, a ka denko tiɲɛna o, ka ko kɛra e ka sira foyi t'o la. E bɛ min ɲini na dɔrɔn a y'i jugu kɛlɛ. Mɛ maa ɲi i bɛ jɔrɔ n'o ka sini ye. O de b'a to an b'a fɔ k'a ti essayer. Nka ni mɔgɔ min ko k'a b'a essayer, an b'a d'i ma i b'a essayer. Nka n'i y'a essayer kɔni a bɛ k'i ɲɛna. N'Ala ka jɛn. Karamɔgɔ n diyara n ye kosɛbɛ. Ni kun ye filɛbagaw ni n y'a fɔ émission daminɛ na n ko mɔgɔ caman bɛ laɲini kɛ an ka segin ka na. Nin ye olu ka ɲininkali dɔw ye, an ye minnu tɛnku i la i y'olu jaabi, a diyara n ye kosɛbɛ. Buwa Samake Actuel Media sanfɛ, n tɛ siɲɛ fɔlɔ ye, n tɛ siɲɛ filanan, n tɛ siɲɛ sabanan ye. Kumakuncɛ kuma ani i ka telefɔni nimoro, mɔgɔw bɛ n wele ko i tɛ sɔrɔ. Ne yɛrɛ n'i bɛ kɛlɛ kuma bɛɛ. N'i wele waati la n'i m'i sɔrɔ, ni fununa kalo kelen i bɛ segin ka wele tuguni ka nɛgɛ. A bɛ tan n bɛ kaliwa la n taga voyage la. N bɛ fɛ sɔrɔbaliya jɔ i ka détail di i ka kumakan laban waati kɔnɔna la Alhamdulilayi Isaka, ni maa ko mɔgɔw ma ko a ye na n bɛ aw mago dilan, kana mɔgɔw mago minɛ k'i sigi. Ni dɔnnibaa ye telefɔni diya a yɛrɛ ye kojugu, Ala wele dogo jaabi bɛ sumaya. Nka hali kalanden tɛ sɔrɔ k'a ta k'a bilasira. Ne fɛ yen nɔ n'i ye vocal ci, i ye appel kɛ,
fo n'a sɔrɔ ni kalandenw bɛɛ bɛ yiri fɛngɛ la n'o tɛ hali yanni an ka émission daminɛ téléphone ma di kalandenw ma ni ne bi donna baara o baara kɔnɔ téléphone bi di kalandenw ma a ye vocal lamɛn a ye kuma ni mɔgɔw ye ne kan ka sɔrɔ waati min na a y'o kibaruya di mɔgɔw ma wa a ye mɔgɔw kunbɛn ni majigi ni bonya ni karama ye sabula mɔgɔ b'a ka temps ta ka kuma i fɛ karimasina ne ye i diyara n ye n b'i fɛ ka n ka ci dɔ ɲɛf'i ye a y'i kanu a y'i bonya wa e tɛ se ka foyi k'a tigi ye fo k'a kanu k'a bonya sabula bonya sara tɛ foyi ye bonya kɔ kanu sara tɛ foyi ye kanu kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Isaka maa minnu bɛ k'an lajɛ an b'a f'u ye bi kuma ka ca n'i y'i sigi ka mɔgɔw lajɛ ka mɔgɔw lamɛn n'i ma taa nata ka sira fɛ i bɛ tiɲɛ ka sira ye sabula maa hakili bɛ tiɲɛ jiri la nka maa nata bɛ hakili ka tiɲɛ sira datugu o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a ɲini dɔnnibaw fɛ dɔnnibaw k'a dɔn ka fɔ mɔgɔ bɛ na a ka nafolo ta a fitinin fara caya kan k'a d'e ma k'i ka a ka mago dilan walima a bɛna jigi sɛbɛn e la i k'a dɔn ka fɔ o tigilamɔgɔ in yan'a ka wari in d'e ma a y'a somɔgɔ dɔw jɛn wari in na yan'a ka wari in d'e ma a y'a mansaw jɛ a la yan'a ka wari in d'e ma a y'a yɛrɛkun ni ko dɔ jɛn wari in na ka sɔrɔ k'a ta k'a d'e ma k'a jigi kalifa e ma k'i ka a mago dilan o la ni e y'o wari in minɛ i ka dɔn ko sini lahara e fɛnɛ bɛna wuli ka jɔ Alahu Taala ɲɛda kɔrɔ k'i ɲininka i ko k'i bɛ se nin na i b'a kɛ tan munna i m'a kɛ ten i bɛ ɲininka o la nka n'i y'a kɛ ten ni Ala de banna Ala banna la kun min kama Ala b'o ɲɛfɔ nka min ka gɛlɛn o de ye e kan'a minɛ k'i sigi ni e y'a minɛ e y'a fɔ a bɛ kɛ cogoya min na dɛ e ka wuli ka jɔ k'a kɛ ten dugawu jaabibagaw ye Alahu Taala nka min bɛ dɔɔnin b'a ma o ye cɛsiri ani i bɛ se min na fɔ ne bɛ se nin na ne tɛ se nin na a fɔ ne tɛ se nin na n'o y'a sɔrɔ i kanu bɛ maa min na n'i kanu bɔra o la o tigi tun b'i kanu o nana ko dɔ de kama nka ni nin yɔrɔ faamuna dɔnnibaa bolo yɔrɔ lafiya bɛ nati o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini dɔnnibaa cɛkɔrɔba fɛn fɛn ani dɔnnibaa cɛntigi fɛn fɛn bɛ paji in sanfɛ ani fɛn fɛn ɲɛ bɛ an na diɲɛ kɔnɔ nin waati in na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko gɛrɛbukɛ tigɛ bɛ dugu ma n'u ye fili min y'a an ka kuma na yan'u k'a fɔ k'u bɛ bɔ ka sigi ka kuma kan anw jaabi cogo dɔ la nimoro bɛ na fɔsi tɔw ka nimoro tɔw ka kuma fɛ anw ye gɛrɛbu de ye anw ma fa dɔnni na hali sini an bɛ dɔnni ɲini na Ala ka jɛ o la an ka nimoro ye 00223 77 79 74 07 00223 75 29 55 55 ne kumana nin nimoro fila fɛn fɛn na n'i ma ne yɛrɛ sɔrɔ o b'a sɔrɔ telefɔni bɛ kalandenw bolo wa i kan ka ne sɔrɔ waati min na o bɛ f'i ye sabula o bɛ se k'a sɔrɔ ne bɛ maa wɛrɛ ka baara kɔnɔ n'Ala ka jɛ. Masala o diyara n ye kosɛbɛ anw yɛrɛ b'o confirmer k'a fɔ ko i bɛ Buwa wele i t'a sɔrɔ i kɔni tɛ Buwa sɔrɔ o ye tiɲɛ i bɛ mɛn kalandenw bɛ appel ta kalandenw bɛ vocal ci k'i jaabi mais k'a fɔ ko a bɛ wele appel tɛ ta kalanden tɛ kuma bon ma deli ka bɛn n'o ye fɔlɔ nka a ka kan fɛnɛ mɔgɔw k'u plaît ka sabu kɛ n'i ye mɔgɔ wele k'i bɛ jigi da kan walima i ye wari ci a ka nimoro la i tɛ k'a sɔrɔ jagoya a bɛ digi mɔgɔninfinw na donc ni Buwa yɛrɛ y'o faamu ka ban an bɛ o hakɛto ɲini jama fɛ bɛɛ fɛnɛ k'a faamuya k'a bila o minɛn kɔnɔ ni ko ye aw tulo garisɛgɛ bi Actuel Media kan spécial émission ka bɛn ni Asura don ye émission kɔni bɛ ka organiser Asura don mais ni Ala sɔnna n'a bila don min na donc o bɛna kɛ filɛbagaw garisɛgɛ ye ne kun b'an bolo bi ka lase aw ma Keleya Buwa Samake jinɛtigi Buwa Samake morikɛ Buwa Samake ani laturu masa Buwa Samake fɛ aw dansɔgɔ ani ko aw k'an bɛn chaîne d'Actuel Media sanfɛ merci.